La la ne sarata vraiment regardez-moi. Bonsoir mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Alors, la mauvaise nouvelle de Vambolo, concernant l'artiste Pégué. Comme il y a belle déléma Kalamacho, Pégué est artiste, Atme Malikona, Atme Pi Malikona. Pégué, Amse Gafo, Afme comédie rôle fanaji, parce que Afme vidéo mulu Mogola, tu me claques à la dilugange, tu me claques à Jibu sensibiliser. Au artiste Pégué, un nouvel sur le Gafo, Bi. Tene mekalo kile folo ka bɛn bi don ma Bamakɔ dugu kɔnɔ Ala y'a ka kalifa minɛ la ka da bana kuntalajan kan bana tun b'a la a tun bɛ wagati bɔ Ala nana n'a ka naw ye Ala y'a minɛ na a m'a fɔ inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Ala min y'a d'a ma Ala kelen tilala k'a minɛ na a m'a bila Ala ka minɛn kɔnɔ Pégué y'a yira a ka video dɔ kɔnɔ k'a fɔ k'ale ye silamɛ de ye o video kelen kɔnɔ a bɛ ka tila k'a fɔ ko diɲɛ gɛlɛya ye ale ni diɲɛ tɔɔrɔ ye k'o tɛ k'ale siran ko min bɛ k'ale siran k'o ye kaburu gɛlɛya de ale kɔni ale ye silamɛ ye ale mɛ min bɛ k'ale siran o ye kaburu gɛlɛya de o don min ni bɛɛ taara ale da k'u kɔ don ale la ale bɛ k'o don de jɔrɔ tuma se min b'an ye o de ye ka dugawu k'a ye an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na